هربا أبدال أبراهات أو عسكر بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقيم مولاي صلي وسلم دائما أبدا مصطفى سيدنا محمد وآله وصحبه البررة ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمي على تنوك على ولي من دون قصول مصطفى كان سود نغسان مو ناك صحابة كرنغرلو أني مامون تقولوا لني بارا يمانك لفوق سيدون لبا ما على قنين أو بلا جلين يولا نامور أمبو فوني فولكان من دمنا كشي أتمنى هنا يا لبا بركاي أمبا دين تبشر فلا جبا مالكونا مالكوكا أمبو فوق ولي من دون سانغا أني واتي بلا جلين أو كنيما دليلا بيواجولي konna na mbaw la danya ka fo ammi bamako kerengrele yana zegona korobugula baraka misri la dado misri musoro baw unu ka jamakulu kerengrele yana bayni nyare ani jenabu jara ubi alakira baka bangeni nyana maya sanfla nyina olla dala klena ka be december kaloma samba fla ani mugani fla wele blala alislamaw ye wele jabi ka bo fambela jelen fe kerengrele yana ankara mo baw cha ma ye ni kenen noroma insagare alhamdulillah rabbil alamin baraw nundona ni ankara mo ka dugawiye fadilata sheikh abdallah muallim abdallah traore misra lola angaje angani mado Allahir rahmanir rahim amin Allahumma salli ala sayidina muhammadin tabir qulubi wa nawahiha amin wa afiyatil abdan wa shifaiha amin ونور الأبصار وديائها آمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما آمين سبحان ربك عما يصفون آمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين chamanke alakrabba kishini na mabaye akafsa mantiauka ni kena norma inkonnana ina fo fadilata sheikh umar haidara fokatase la sana kumama anon nyona uchama min soralola angaje anganyama dofe alhamdulillah amme alatanu ka ala wale nyumando ka barka chama ka blaka tam masaima masami sona ni siginga ke ale ala nyeda nyinin kama ame barka da masaye ka tannunge masaye masami mbe ala na asro amaka kiraba inchi foi kama fona kara dan fembe ka hine siratula mbadu au ka donc ka fo ame sigi mina ala kraka hine sigido sallallahu alayhi wa sallam o na annana o kenaka akaka angalla meninke akaka anga fen famuya kadaka amunu me kenaka ya kabina ankara mogola kaula wallahi kabini lameni jama kulula mo shite anna ya mima fokale ikira kana jera ayya bana ay uti bismillah okmana nala sonani karamo jera na anga wala ndamina boli ala kira jogo ka wati kunguruni konnana am bela jelenka anyera bakun laje kadaka bi ame fendo kono jamana in kono ya ama famu ya de wallahi ama famu ya haydara o na du famu ya ka basira cleanene du fo aljana kono wallahi ayani ala fa ala kal janna no amin amin ya rabbi ala kal janna no ayi ala kiran no kan tuguli ala ka no ayani amin ala ko ka ala bu ya kama salli ala rasuli ulam badu aka don ka fo ala kirade maye mami mbe na ya soro mangutu kelaw maseka mangutuli ke ka banka sadan odela dalailu yara kono atigi benani aye ka fo ko al mawsufi bil karami wal judi ala kirade manguturani feye mangutu mi do na soro bonya ko da bonya ere dam bela jeli wallahi ala kira manguturano de wala kira ku fone sere fanan badu kira ku fone sere de o ananga bi fone sere wa angu laje tega jadoni okmana anga ala kira laje nanye kira laje la ame min no fe anga nyana maya kono la fiala ka bolo herala ka klaka saka aljena soro amu de soro kada ka ala ko qur'ana konnana ala mi ka se korotanenu ala ko ala kira ka kungola chuga jumena ako wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin muhammad nemma ekra ci foy kama wallahi fona kera danfen bela jelen ka hine kama
be hina soroni ala kira cili sallallahu alaihi wasallam an filene o hina indo de kenaka ni kira kuma nya an te ni kene siga to gola de nga anyena de akera wallahi o de la an na sigi ni kene ka mbadu ato an nafa soroni kira cili nafa be soroni kira cili e chogo jumena ka kira laje aka ketawla ka ala kira laje aka yamara kaula ka ala kira laje sallallahu alaihi wasallam ay mi fo kango luke ko ke no kera fana mi la du tan ya ala mi la du tan no yani aye wallahi no ya aljanna ya ambo soro akana ambe anga do aljanna kono ngatina ketinde ka gele ay fanga nyini ni okmana o ala kira min flene ni islame o manye bi ka fo kube misaliyata baganyini o kanga ka ala kira de laje sallallahu alaihi wasallam ko imbe qur'ane be mu fa ala kira ka kungola أقول لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر نما من كنا كافوي بلا دغلي كلا de nyini nyana ma yin kono kam misaliya nyuma chama ninko nyini wala sai ka ke mabai wala sai ka ke mabai jien kono mauki bonya ki gasisigi iba fo ala kira era buyana tuga mina ka gasisigi sallallahu alaihi wasallam karama wa al kafirunu ka kafiriya ulu era bebena ka ka fukala kira dana mo wallahi kara e ka laje biki o kira na ka dana ya bela jele ni islame o manye ku be negeli sadi ladeli ke fena o kan ka kira de laje ka ladeli kala wallahi o lala ko ko akira anye ladeli fen nyumayi anga so konana ana muso ni nyogo chelala anga jamana mara chogola anga sigida konana anga balmaya konana an yerda mani nyogo che islamo yerda mani nyogo che misri kele konana sayyidina ali radiyallahu anhu ako ala kra ko kishini nema baye ako adibu auladakum ala salasu kisolin sayyidina ali noye ala kra balmake ako ala kra ko kaya adeun jogo nyumaya jogo sababe aya adeun jogo nyumaya o jogo saba fola fola e jume o fola e hubbi nabiyukum ala kra kanu kako do adeuna ala kra kanu kako do adeuna na willa kabta ala kra kanu keneka aya adeun tege mina kata nuyi wallahi de komsa ay siraw yirawla aya yirawla ala kra do ko kanga ninke ala kra ko koni demisani nasira san wolon flama aya ya marani seli demisani nashi sira san tama aya baga baga ka goshi fa ka seli ayo do adeuna ala kra sallallahu alaihi wasallam akanu me ira deuna nini na no onawdi anga ala kra kanu ira deuna ikato ki de nasigi ika irala karsaniye ninke dine tabulo de ni islam dine nana nin chola seljibe tani chola selibe kan nin chola ikato ka ajugo nyumanya kanu kato kanu ndo akoro nine ala kra kanu yi ibo munu ira ideuna ikado nine ala kra kanu yi ajugo flana jogo dumay hobbi ahlihi ala kra somo kanu ika o fana yira ideuna asomo wallahi e bi se ka ke ma fe ka fo ete ma deun fe wa e bi se ka ke ma deun fe ka fo ete ma yere fe wa ki ka do ni kera ala kra fe ala kra somo munum bora ala kra la i fana ka ke u fe bagaye i kera ala kra fe to mina i ka ke nunu fana fe di wallahi an ala kra kanu yira wallahi odela ala kra ko sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in ala kra ko akelen kelen shika limaniyati dafa iteke mu'mini dafale iteke islamet dafale faka soro ala kra kanune ka kila asomo kanu ka kila kateme idenga kateme musoka kateme kan nafulo fenka kateme fem bela jenenka ala kra kanune kan ka kila kateme fem bela jenenka nini ntila ite limaniya joy nini ntila ite islame ka fo ko kra kanu menela ngane re kadi nyere kateme kira ka e ka limaniya madafa ko kira kanune ka kila
ka tɛmɛ i yɛrɛ kan kira kanu ka k'i la ka tɛmɛ i fa kan kira kanu ka t'i la ka tɛmɛ i ba kan kira kanu ka tigi la ka tɛmɛ i ka nafolomafɛn bɛɛ lajɛlen kan kira kanu de ka k'i la ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan nin de ye kira kanu ye alakira ko n y'a fɔ a ye ka tɛmɛ ani foyi man kan an y'a ka mawludu kɛ o a bɛ ka kɛ anw m'a kɛ o a bɛ ka kɛ ala taala y'o fɔ e ni ne ye suratul ahzab kɔnɔna na fa inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ala taala ko cogo jumɛn na k'ale ala taala k'ale n'a ka mɛlɛkɛw k'olu bɛ nɛma ɲini kɛ ka ɲɛsin Muhamadu Mustafa ma k'aw minnu fana hadara ale ala taala la k'aw fana ka nɛma ɲini ɲɛsin kiraba ma k'a dɔn k'a fɔ nin kɛnɛ min sigilen filɛ nin ye nin y'an ka maakɔrɔbaw ka kɛnɛ sigilen n'o ye an mansa musomanw ye n'i y'a ye musokɔrɔbaw sera k'a kɛnɛ sigi a sɔrɔla faw fana sababu la bari olu jɛra ni a ye u ka na a kɛnɛ kan ani den ɲumanw fana olu fana faral'u kan ka se ka u dɛmɛ a baaraw kɔnɔna na donc an bɛ ala deli ala ka san caman yira an na si ani kɛnɛya la fɛn fɛn ka dɔrɔn ba a la ala ka bɛɛ kɛ hinɛ ye ala k'u ka haminakow dilan an bɛ ala deli ani minnu fana tun y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ka tɛmɛ san tɛmɛnlenw la ne olu bɛ alikaburu kɔnɔ bi an bɛ ala deli ala ka u sɔrɔ hinɛ na minnu bɛ hinɛ la ala ka dɔ fara u ka hinɛ kan minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ ala ka gɛlɛya wuli ka bɔ an kan kira bonya kama sɔli rasul ka d'a kan nafolo min ni an balakaw n'u y'o don da fɛ ala taala ko ten donc ko maa minnu bɛ yen nɔ n'u b'u ka nafolo nafakati ale ala ka sira fɛ a bɛ nafolo in a b'a jidi di n'i ye dɔrɔmɛ dɔ ala ko da fɛ i kana nimisa i y'a dabɔ kun kama diɲɛ na hali ni o ma ɲɛ lahara jo don ala b'a bila i ka mijanin na mɔgɔ kana jɔ i bɔ bɔta la mɔgɔ kana ɲaga fana i ka bɔta la ka d'a kan bɛɛ lajɛlen y'i jɔyɔrɔ don an b'an ka musokɔrɔbaw fo maa minnu ye fini tigɛ karamɔgɔw fana na an b'o fana fo ani minnu fana ŋaniya ɲuman bɛ yen tuguni ni a ka olu fana ka fɛn kɛ min tɛ nin si ye nka n'a se tɛ olu ye an bɛ ala deli ala ka n'u fɔ a baraji ala ka n'u fɔ a baraji ka d'a kan fini ye sutura de ala ka n'u bɛɛ lajɛlen sutura ka d'a kan kira ko ten ko ne maa sutura ala fana b'i sutura ne maa fɛrɛ bɔ ala fana b'i fɛrɛ bɔ lahara jɔ kɛnɛ kan ka d'a kan ɲɛnamaya ye tɛmɛsira de ɲɛnamaya ye tɛmɛsira ye nka sani i ka tɛmɛ ni waati cɛ i jija i ka nin yɔrɔ dɔ to yen ye i taalen kɔfɛ san 1000 o bɛ fɔ i kɔ sani hadamaden ka fatu a ye ɲuman minnu kɛ i k'a tanu o la a bɛ digi hasidi de la nka a tɛ digi maa la maa min tɛ hasidi donc an b'a ala de deli ala kana kɛ hasidi ye ala ka wuli hɛrɛ la ala ka sababu ɲuman k'an ye ala ka limaniyaw di ala k'an saraka aljinɛ ala k'an bala halalaw la an ka jamana bɛɛ ni keleya ni hakilisigi ala k'a don a kɔnɔ ala k'o ka k'ala ya bonya kama ya rabi sɔli ala muhamad an bɛ ala fo ka ala tanu k'a barikada k'a wale ɲuman dɔn an kan k'a fɔ ala ni cɛ ala min sɔnna k'e kanu mɔgɔ tɔw cɛ la k'i kɛ silamɛ ye i ka cɛya tɛ i ka musoya tɛ i ka dɔnni tɛ mɔgɔ dɔ kelen to ka kuranɛ durusi n'i b'a ɲini sisan i b'a ɲini bari kɔnɔ arabu bilen dɔ sigilen don sisan n'o tɛ jinɛ ko la o bɛ k'u ka boli sɔn kɛrɛda ni fɛn kan e farafintɔ tilala ka ala ɲini ka ala sɔrɔ ka ala dɔn ka tila ka kɛ ala kira kanubaga ye o ye ala ka funeseriya de ye ma i kan ka bɔ ala ni ci ne ba i filɛ furu min na furu ɲuman tɛ koyi i ka balo ɲuman sɔrɔ i lafiyalen tɛ cɛ bolo wa a t'i na fɔ dugu tila a fɔ ala ni ce dɔ bɛ ka saraka bɔ a ka se k'o furu jugu in sɔrɔ a ma sɔrɔ fɔlɔ e ka furu sara i ka furu ma sa jogo juguya kan a ma sa ko wɛrɛ kan
maa dɔ bɛ furu ji ma deli ka k'a kun na jango k'a nɛnɛ a fɔ ala ni ci ka sɔli caya kira kan an b'an karamɔgɔw fo kɛnɛ kan k'a daminɛ baara la ka taa se Abdulahi ma fo ka taa se Sheikh Abbas ani Sheikh Mustafa a b'a fɔ k'a barikada an t'an baw sɔrɔ fo lahara jɔ munna i ba k'i kɛ halaladen dama fo k'i sa i tɛ se k'a sɔrɔ wa i tɛ se k'i ba falen ba wɛrɛ la denmisɛnw ne ni aw don sanu mana valeur sɔrɔ cogo cogo a bɔra dugukolo de la i ma n'i ba jɔlen ye e ɲɛ b'a la a ka furu bɛ yen a cɛ ka jugu bɛ yen sɔrɔ t'a la sɔrɔ t'i fa la heyi n'i ye b'i disi gosi bi i bɔra fɛn nɔgɔlɛli minnu na olu de y'i saniya k'i kɛ cɛ ye k'i kɛ muso ye a y'aw jija denmisɛnw a kana ɲinɛ ninnu kɔ. Alhamdulillahi rabbil alamin. O tɛmɛnen kɔ an karamɔgɔ Fadilata Sheikh Adam Nuhu Jawara ale ye kɛnɛ kuncɛ ni alakiraba Muhamad kisi ni nɛɛma b'a ye a ka fisamantiyaw kan a n'a jogobaw kan min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. A'udhu billahi as-sami'il alim min sharri waswasi shaytani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amin. Alhamdulillahi wassalatu wassalam. Amin. على خير البرية محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين وصحابته الأخيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. جماعة الحضور أحباب رسول الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كتماني الله في أكادو أني شيطانة kan sinsin ni setigi tɔgɔ ye masa min y'a daminɛ ni ale bi alaba ka ala tanu juguman ti ala min bolo ala min bi a yɛrɛ sagoya la ka ala wale ɲuman dɔn ala min ko n'a ye barikada n bi aw jidi ka kisi ni nɛɛma ɲini a k'o kɛ jɔn sugantilen kan an sigira cɛ min sababu la Muhamadu ko don ala bagara cɛ min ma k'a kanu cɛ min ma kɛ fitiriwale ye ala ka kanu ma sabu a ye ala bato fo danganiya nana a ma ala k'a nafa ni ni cɛba in barika ye maa dɔw y'a ye a yeli ma nafa ɲɛ u ye sabu u ma k'a fɛ u y'a juguya k'a kɛlɛ fo k'u dɛsɛ nka maa dɔw yɛrɛ m'a ye olu y'a kanu k'u bolo wari don a ko la an filɛ o kɛnɛ dɔ de kan ka nabajɛkuluw ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka kuma yan karamɔgɔ tɛ ka kuma ya kalandenama sabu karamɔgɔw de bɛ kɛnɛ kɔnɔ n ye walanda minɛ minnu bolo ani n y'a minɛ maa minnu fa bolo olu de sigilen filɛ n kini ni numan fɛ kodɔnna i karamɔgɔw bɛ kɛnɛ min kan ani i karamɔgɔ denw bɛ kɛnɛ min kan i ye garibu de ye i ye walanda minɛla de ye sanga ani waati an ka cɛkɔrɔba Saluma a fari man di a la an b'a ɲini ala fɛ ala k'a lafiya Ustaz Kuma nin kɛnɛ in dugulen dɔ don an ye walanda minɛ ale bolo an b'ale denkɛ jate an karamɔgɔ de ye Al-Fakihul Jalil rahimahullah karafe bɛ siri soda la ka dɔnnibaga minnu magɛ i senangolo ka jɛ dumuni kɔ Al-Fakihul Jalil almarhum Alhaj Adama Traore ala ka saya kɛ a ma lafiya ni misiri in lajarabira a cɛ dumanw na a n'a musobaw la ala ka hinɛ ni bɛɛ la ka yafa kɛ ni bɛɛ ye banabaatɔw ala k'u sigi kɛnɛya sigi la ala ka lafiya di an sigira mawuludu min kɛnɛ kan an karamɔgɔw kɔnɔ an ye kuma la an ka sirifikɛ ye kɛnɛ datigɛ kuma minnu fɔra ala k'a kɛ an nafalan ye ala k'a to an ka walanda sɔrɔ a la ka kuma di u ka garibu ma u ye maa min kalan a ma tila kalan na fɔlɔ u k'u sigi k'a lamɛn la ala ni fɛn minnu y'a ka walanda jɛ u bɛna tila k'o ɲɛfɔ a ye a fɔcogo ɲuman na ni dɔnni ni ladabu ye o la ne ja ka farin ka kuma yan sabu n bɛ n karamɔgɔw cɛ la ka tila k'an sigi ka ɲɛsin n baw ma maa bɛɛ tɛ se k'i ba yira
sabu i bɛ ɲa sigida la i bɛ ɲa i baarayɔrɔ la nka i ba kɛwale b'i kuma suru n'anw dɛsɛra ka kuma dɔrɔn fo n'o kɛra an yɛrɛ jogo ye sinon an baw y'an kun kɔrɔta an m'an tɛgɛ fila kɔrɔta n'an baw k'an baw fo k'u wale ɲuman dɔn k'u y'u ka kɛta kɛ sabu u y'a ta u kɔrɔmusow nɔ la ala ka hinɛ a la Mamu Jakite a n'a jɛkulu olu de ye nin ko in sinsin an ka denmisɛnniya kɔnɔ n'an baw ɲɛ bɔra u kɔrɔmusow fɛ k'a labato alhamdulilahi rabbil alamin u y'u ka kɛta kɛ n'u kuma nin kɛ o de tun ye kabako ye an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn u y'a dɔrɔmɛ bɔ nafolo min na ala kana ban farikolo minnu ye baara ninnu kɛ ala ka n'u jeni a dabɔra kira ko min kama ala k'a to an n'a ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ alijinɛ kɔnɔ ala k'a barika don an ka wolo la ala k'a barika don an yɛrɛ kunna k'an faw fo ne faw jɔra de o de kama ne baw t'u ka so yɔrɔ dɔn bilen n'i y'u bila k'u ka t'u faso la bi u t'a yɔrɔ dɔn n'i y'u bila k'u ka taa bɔ u faso la bi u t'a yɔrɔ dɔn ne faw de ɲɛna n bɛ faw fo k'u wale ɲuman dɔn ko ga jara ko ga jara k'ala k'an mɛn nin na an sigira kɛnɛ min kan Muhamadu ko don Muhamadu de y'a bɛɛ ye ale de ye sipasima ye sigi bɛ kɛ ale de kan n'i taara ka Muhamadu to i bɛ segin kɔ n'i mago bɛ alijinɛ la ala y'ale de kanu ni jagoya kuranɛ kɔnɔ k'a bonyali jagoya k'a nɔfɛtugu jagoya anw filɛ ka fɛn o fɛn kɛ Muhamadu ko la ala de kɔnna k'a k'an ye ala de fɔlɔ ye nin kɛ an filɛ nisɔndiya min na ka Muhamadu ko valeur yira ala de fɔlɔ y'a kɛ Muhamadu yɛrɛ y'a kɛ ani cɛ minnu jɛra tile kelen na ani muso minnu jɛra tile kelen na olu yɛrɛ y'a kɛ o kuma ka ne ɲininkali kɛ mawuludu dalilu la anw ka dɔnni fitinin na anw tɛmɛna o dalilu dili ma ka nisɔndiya ni mawuludu kɛnɛ sigili ye a mago tɛ hadisa kɛnɛma na bali a mago bɛ dusukun kɛnɛma de la ni dusukun sanuyara dɔrɔn i b'a dɔn ko nin ye kɛta ye nka maa minnu fana bɛ yen k'u kalanna n'u mago b'a la dalilu de la bil Qur'an o fana bi an bolo sabu an karamɔgɔ y'an lamɔ an kɔgɔra an bɛ se ka jɔ ni dalilu ye bil Qur'an nin kɛnɛ in sigili la nin ye ala wale ɲuman dɔn kɛnɛ ye nin ye ala barikada kɛnɛ ye ala kira ko kisi ni nɛɛma bɛ kira ma atahaddusu bi ni'matillahi shukrun wa tarkuhu kufrun Mustafa ala ka kisi bɛ cɛ ma a ko ka sigi ka baro kɛ ala ta'ala ka nɛɛma la k'o ye ala barikada de ye k'i ɲɛ tɛmɛ nin kɛnɛ in kan k'i ban ka nin kɛnɛ in sigi k'o ye fitiri waleya de ye ni maa min garijɛgɛ donna ala barikada la i garijɛgɛ donna jidili la la in shakartum la azidannakum ni aw sɔnna ka ne ala barikada n ye nɛɛma min kɛ aw ye n bɛ aw jidi nɛɛma o nɛɛma kɛra i ye ala barikada a kan ala b'i jidi wa nɛɛma tɛ dugukolo kan ko silamɛ bɛ waso ni min ye k'i b'i tɛgɛ fila kɔrɔta ni min ye ka tɛmɛ Muhamadu ko kan ale de ye nɛɛma dan ye n'i ye Muhamadu ko sɔrɔ nɛɛma dan y'o ye k'i yɛrɛ ye k'i bɛ ala kira ko la maa tɛ dugukolo kan min ka bon ni e ye hali n'a sɔrɔ la i balo ye bu ye o la an bɛ kɛnɛba kan kɛnɛ min wasora n'a a yɛrɛ ye kɛnɛ min bonyara ni a yɛrɛ ye kɛnɛ min bonyara n'a sigibaw ye sabu Zɛgɛnɛ Kɔrɔbugu misiri o to yen Baarɛ ka misiri a bɛ dɔn ni o de ye a to o la o de y'a danbe ye hali Baarɛ fa yɛrɛ tun tɛ wele bilen ko karamɔgɔ Adama a bɛ wele de ko Baarɛ fa ala de y'o tɔgɔ di jɛ ni o ye i ka kun ni o ye o musoba minnu bɛ nin misiri in kɔnɔ n'u ka hɔrɔnya y'u yɛrɛ ta ye u y'a dɔn k'u bɔra bɔkolo ɲuman na u bɔra duba kɔnɔ
u sigira furu ɲuman na olu de y'u yɛrɛ labɛn san o san ka kɛnɛ sigi ka tobili kɛ ka maaw wele ko dɔ ka fɔ jɔnw ye walasa jɔnw ka tali kɛ ka ala ko baara Muhamadu ko la o musoba ninnu u b'u ɲɛla nka u ka dɔn ko diinɛ de fɔlɔ y'olu bonya sabu Muhamadu bɛna don min na o y'a sɔrɔ muso tɛ dala arabuw bolo muso bɛ taa tiɲɛ de ye muso ɲɛnama de tun bɛ don bɔgɔ la ni arabukɛ n'a kun nana fɔ a ye ko madamu y'a yɛrɛ sɔrɔ a b'a kulomada jama la a bɛ gɛrɛ min na mun bɛna fɔ n'a fɔra ko den ye cɛman ye a bɛ fɔ ka wuli k'a ka so donna ordre la n'a fɔra ko den ye musoman ye a bɛ to kɛrɛ fila filɛ la ɲɛ bɛ sisi a bɛ to miiri la n b'a minɛ dɛsɛ kan wa walima n b'a don bɔgɔ la Muhamadu de nana k'o bɔ silamɛw bolo k'o bɔ arabuw bolo denmuso ɲɛnama k'a don bɔgɔ la Muhamadu de nana o bɔ a la Muhamadu de ye muso bonya muso tun bɛ taa tiɲɛ de ye a bɛ fara tiɲɛ kan k'a tila Muhamadu y'o bɔ a la nin diinɛ in de ye muso bonya ka tila k'a ɲini muso fɛ k'a k'a farikolo bɛɛ datugu mɔgɔ wɛrɛ tɛgɛ kana maga a la fɔ a tigi fɛn valeur bɛɛ datugulen don a ka kan n'a tigi dɔrɔn de ye silamɛya de y'o ɲini k'o di muso ma k'i k'i tɛgɛ don guwakulu kɔnɔ i ka takami ta o ka fisa i k'i tɛgɛ di muso ma muso min t'i zuma haramu ye muso bonya kama muso valeur kama nin diinɛ in ne ye muso bonya nka musow yɛrɛ ma to kɔ u tilala ka nin diinɛ in bonya Kadijatul Kubra Kadijatu kumaba ale de ɲagara magankaw ka kamalenni na ale de ɲɛ bɔra Muhamadu fɛ k'a ye ko danaya b'a la k'a ye ko maa ladiri don ka wari d'a yɛrɛ kan ko Muhamadu ka taa ale ɲini a somɔgɔw fɛ ale bɛ fɛ ka furu a ma o de kama hali sini karamɔgɔ o karamɔgɔ n'i jɔra musow bɛ sabara bɔ i nɔfɛ f'u ka furu i ma sunna don muso dɔ b'i ka furu la wallahi i kanu bɛ dɔ la ka tɛmɛ a kan ale m'i ka furu de sɔrɔ ala y'o dawula di karamɔgɔw ma Kadijatu de furula ka tila k'a ka nafolo bɔ k'a di Muhamadu ma ko ne yɛrɛ ni n ka nafolo y'i ta ye i ka diinɛ in lase diinɛ ko nalen o de kama Muhamadu bɛ waso a ko lawula maalu Kadija wa seifu Ali wa sabru Muhammad ma kama haza din a ko ni Kadijatu ka nafolo tɛ Kadijatu ka bɔgadi tɛ ani Sayyidina Ali ka bamuru tɛ ani ale Muhamadu ka sabali ko ni silamɛya diinɛ in kun ti jɔ Kadijatu de ye nin diinɛ in dɛmɛ n'a ka nafolo ye nka Muhamadu ma kɛ fitiriwale ye Kadijatu ma Muhamadu bɛna Makan don min na Makan minɛlen a taara ka tirisi banba ni musoba in kaburu la ka si ye an bɛ an ka kɛlimadalaw fo an b'an ka kɛlimadalaw fo ni min filɛ nin ye nin tɛ dunan ye diinɛ kɔnɔ ni cɛw de tun bɛ kira bolo Asan bun Sabiti n'a kun kumana kira la farikolosi tun bɛ wuli ka jɔ ni juguw tun ye kuma jugu fɔ kira ma ni cɛw de tun b'a bolo k'a mankutu k'a kɔrɔta a farikasiw bɛ wuli ka jɔ Asan bun Sabiti a n'a ɲɔgɔnnaw Muhamadu ala sɔnna Kadijatu a ka muso fɔlɔ kɛra o de ye o tuma an b'a fɔ cɛw ye ko muso fila furu ni saba furu ni naani ko sunna don nka kelen furu yɛrɛ ye sunna de ye n'i ma tɛmɛ kelen kan i bɛ sunna de la sabu ala kira ni Kadijatu sigira fo ka taa sa a ma muso wɛrɛ fara kan o fana ye sunna dɔ ye nka Kadijatu kɔfɛ de musow furufurula u ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kun fo tan Muhammadul Mustafa n b'a ka tariku d'i ma bil iktisar cɛ de don min dɔnna a bangera Rabiul Awalu tile 12 don ntɛnɛndonya dɔ fɛ
a bɛ fɔ a san ma ko samakɛlɛ san Makan kɔnɔ duba kɔnɔ kabila kɔnɔ arabu kabilaw la kureshiw ka kabila don ka tila ka kureshiw tɔmɔ hashimiw ka kabila don Muhamadu bɔra yen de a fa dɔnnen don Abdulahi a ba dɔnnen don Aminata ni musoba ani ni cɛba in olu de den ye ni cɛba in ye nka Ala ye Muhamadu jɛ tumana min na a k'a fɔ ko n fa filɛ Ala y'a jɛ o la sabu a balola a yatimɛ dennama ka tila ka n'a balo a ba ka mara kɔnɔ sindi ɲɔgɔnya kɔfɛ yɔrɔ wɛrɛw la Halimatu Saadiya kɔfɛ ka na san 6 kɛ a ba y'a tɛgɛ minɛ ka taa fa kaburu yira la ba fatura yen de nka Ala sɔnna Muhamadu dennama a ka bonda ma muso min y'a doni ka n'a di a somɔgɔw ma an ka farafin muso don Ethiopia Barakatul Habashiya Ethiopie barikaden o de ye Muhamadu doni ka n'a di a somɔgɔw ma Ala sɔnna mɔkɛ ka lamɔ kɛra san 8 san 8 kɔfɛ mɔkɛ fatura a dira fa balimakɛ ma n'o ye Ali Seydina Ali fa ye o de y'a lamɔ k'a janto a balimakɛ den na o tuma i yɛrɛ k'i janto i balimakɛ den na i janto i balimamuso den na maa tɛ sini dɔn wallahi i bɛ ka den dɔ pousser ka bɔ i ka gwa kɔnɔ bi sini ale de y'i tabaa ye Seydina Ali fa o de ye Muhamadu ladon ani Seydina Ali ba Fatimata ale de tun bɛ dumuni sigi ka don n'a ye so kɔnɔ k'a di Muhamadu ma denmisɛnnin ka ca du kɔnɔ sɔrɔ ma laboli kɛ ko Muhamadu y'i fa fɔlɔ nin ye n cɛ balimakɛ den ye i janto i cɛ balimakɛ denw na nka ni musoba in a bɛ fatu don min na kira ko k'a ka kaburu sen kaburu sennen kɔrɔ kɔ kaburu den Muhamadu yɛrɛ de jiginna k'o sen wale ɲuman dɔn kosɔn i janto mɔgɔw ka ɲumanya la kana kɛ fitiriwale ye Ala sɔnna Kadijatu a ye denw sɔrɔ Muhamadu ye cɛman 2 musoman 4 Kasimu ani Abdulahi Rukiyatu Umu Kulsumu Zainabu Fatimatu Az-Zahra Al-Batula At-Takiya An-Nakiya Wallahi jawara Ala sɔnna ka ninnu de don Muhamadu ni Kadijatu ka furu la den 6 Muhamadu den 7 ye cɛman 1 bɛ yen o ye Ibrahima ye o ye Mariyatul Kibtiya den Ala sɔnna Muhamadu ka sigiw kɛra ta ni Kadijatu Kadijatu ka dɛmɛ gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fo kana dayɛlɛni kɛ denw commencera ka kɔrɔbaya fo ka don furu la ka na magan sigi bila ka taa Madina tɔɔrɔw de tɛmɛna nin bɛɛ kɔnɔ maa minnu ko ko n t'i fɛ nka u dan bɛ a la Muhamadul Amin u kɛn bɛ k'a juguya nka u dan bɛ a la ne t'i fɛ ani n dan t'i la kelen tɛ maa dɔ bɛ k'i juguya wallahi a dalen don i la foyi tɛ o se maa ma jogo kɔ Ala sɔnna Muhamadu Madina sigi nana kɛ ani sahabaw minnu taara ɲɛ Mus'ab bin Umair awalu safirin fil islam silamɛya le premier ambassadeur Mus'ab bin Umair le jeune denmisɛnninw a y'aw cɛsiri nin diinɛ in cɛkɔrɔbaw ye Muhamadu fɔ ɲɔgɔn kɔ ya denmisɛnw ko k'an bɛ sa i nɔfɛ hali sini nin diinɛ in bɛ denmisɛnw bolo jeune fille jeune a y'aw jɔ diinɛ in bɛ aw de kamankun na Muhamadu ale de ye cɛ ye kira ka Ala ka kiraw la a ka foyi ma tunu kira foyi tɛ yen min ka fɛn bɛɛ dɔnnen don nka Muhamadu ka fɛn bɛɛ dɔnnen don a bɛɛ a fa tɔgɔ dɔnna a ba tɔgɔ dɔnna a bange yɔrɔ dɔnna a bange don dɔnna a bange san dɔnna a muso 11 a y'o de furu a fatura ka 9 to a kɔ 2 sara a ka furu kɔnɔ a musow la Zainabu tɔgɔ 2 tun bɛ a la an ba Jɛnɛbu Jara i ye kira muso 2 tɔgɔma ye Jɛnɛbu tɔgɔ tɛ dunan ye nin diinɛ in na Ala sɔnna Muhamadu a soma yɛlɛmana ka muso 9 de to a kɔ Ala y'a lajarabi a ma fa ye a ma ba ko jabɔ den 7
ala sɔnna a yɛrɛ bolo y'a bɛɛ su da fo n'a bɔra denmuso kelen na i ka lajarabi sera nin ma i bɛ cɛ min nɔfɛ i sigilen bɛ cɛ min ka kɛnɛ kan a lajarabira tan de a ma fa ye a ma ba ko jabɔ denw o min ye kɔ ye ala sɔnna a yɛrɛ y'a bɛɛ bolo a bolo y'a bɛɛ su du a dɔw ma tɛmɛ kalo 2 kan a dɔw ma san 5 sɔrɔ nka dɔw furula ka taa furuyɔrɔ la u tilala ka fatu i n'a fɔ Zeinabu i n'a fɔ Rukiyatu i n'a fɔ Umu Kulsum Fatumata o min tora a kɔ kalo 1 kalo 2 kuma sɔn caman na ani Muhamadu cɛ ma jɛnya a tugura a fa kɔ nka a ye nin bɛɛ kɛ gɛlɛyaw de tɛmɛna degunw de tɛmɛna maa minnu ko n b'i fɛ u y'u seko k'a ye cɛw ni musow la maa fɔlɔfɔlɔ min jeli bɔnna nin diinɛ in nɔfɛ muso de don Sumeyatu a fagara fagacogo la n'i y'a fagacogo da kamalenkɔrɔ kun a tɛ se k'a kɛ Sumeyatu a n'a ka cɛkɔrɔba de minɛna Yasir ani Amaru a denkɛ ko f'u ka kafiriya ka bɔ nin diinɛ in na u ye cɛkɔrɔba minɛ ka juru ja a kan na u y'a faga a ma kafiriya u ye nin musoba in minɛ Sumeyatu ko nin diinɛ in b'i bolo cogo di a k'a bɛ sa nin diinɛ in kan u ye ɲaamɛ 2 walima sokɛ 2 ka juru siri a sen u 2 la k'u gɛn k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka n'a dalen sɔrɔ k'a ɲininka diinɛ ko in na a k'a bɛ sa nin diinɛ in kan tama turula a la fo ka n'a bɔ a kunkolo sɛmɛ fɛ Sumeyatu ni musoba in nin diinɛ in nɔfɛ maa fɔlɔ min dara Muhamadu la nin diinɛ in ko la muso don Kadijatul Kubra ale de ka wari donna la maa fɔlɔ min jeli bɔnna muso don Sumeyatu maa min ye minibaru dilan ka d'a ma k'a si kɔrɔbayara ka bɔ tamaro jukurunin sanfɛ ka minisew bila u ka bamalennin dilan ye yiri la a k'i jɔ ka juma kutuba la ka kuma silamɛw fɛ muso don musow tɛ diinɛ ye nin diinɛ in na n'an y'a kuma fɔ kuma dɔ la a bɛ cɛ dɔw degun a kan'u degun alimami sigilen filɛ an kɛrɛ la yan musow don baara ka nɛɛma n'a ka hɛrɛ la a n'a ka bonya la n'i y'a tila 100 ye cɛw niyɔrɔ y'a la 10 ye musow ta ye 90 ye n'i y'an b'o la i bɛ sira ta i bɛ don n'a ye Janginɛbugu kɔnɔ cɛfin nɔrɔma bɛ yen ala ye cɛ min da k'a finya farikolo la ka tila k'a jɛya dusukun ni ŋaniya la cɛ min sabalila ka yafa jugu ma cɛkɔrɔba min jugu dan bɛ a la hali n'u ma k'a fɛ a Seyidi Sharif Usman Madani Hayidara musow don musow don a bɛ musow ka hɔrɔma la a ko ale ka Bamakɔ sigi sababu musow don musow de jɔra n'ale ka so sara ye wa hali sini o muso kelenw de bɛ taa n'ale ka so sara ye du caman sɔrɔlen kɔrɔ kɔ o musokɔrɔba kelenw dɔw bɛ kaburu kɔnɔ hali sini olu de bɛ k'a fara ɲɔgɔn kan kalo o kalo ko karamɔgɔ Hayidara i ka so sara filɛ wa musow ala kira yɛrɛ y'aw bonya koyi a ko muso ye maaba ye ko maa si t'a bonya fo maaba ko maa si tɛ muso dɔgɔya fo maani muso n'i dɔgɔyatɔ ye a kan'i degun maani de don sinon muso bɛ se cɛba bɛɛ la an bɛ kɛnɛ min kan mawulidi kɛnɛ don ka nisɔndiya ka farifoni kɛ Muhamadu ko la sabu ala yɛrɛ de y'o kɛ ka Muhamadu bonya a ko kuranɛ kɔnɔ warafa'ana laka zikiraka Muhamadu ne ala yɛrɛ de ye e kofɔli kɔrɔta ni ne kofɔra yɔrɔ o yɔrɔ n'i ma kofɔ ka fara n kan n mago tɛ a tigi ka fɔli la ala yɛrɛ de y'a tɔgɔ dɔ tigɛ k'a fara nin cɛ in tɔgɔ kan k'a kɛ a tɔgɔ ye k'a kɛ a mankutulan ye sabu ala tɔgɔ de ko Raufun Rahimun hinɛ gɛlɛn tigi don makari gɛlɛn tigi don ala de y'o ye ala ko Muhamadu ma kuranɛ kɔnɔ ko wa bil mu'minina Raufun Rahimun ko Muhamadu ye hinɛ gɛlɛn tigi ye makari gɛlɛn tigi don silamɛw la
ala nani kanto ma wa innaka la ala kulikin azim muhammadu ni ala kalina ibe jogo baka jogo min ka bo ibe dunan fɛ ibe makari ibe balimaya fɛ ibe fantanw fɛ ibe setigiw fɛ waliden ko ka di ye ibe hinɛ muso la ibe muso bonya ibe muso valeur dɔn muhammadu kuma muso ka natigɛ muhammadu kuma muso dɛmɛ musoya baaraw la muhammadu k'an sigi ni kɛnɛ in kan k'a barikada k'a wale ɲuman dɔn o ye jakoya de ye anw tɛ a ɲini sunna sira fɛ anw tɛ a ɲini ko bid'a ko walima i b'a bila bid'a minɛn kɔnɔ muhammadu m'a kɛ non ne y'o fɔ ye n sigitɔ dɔnni bɛrɛ ti anw na nka anw ka dɔnni fitinin o ti anw permettre k'an ka dalilu di mɔgɔ ma mawuludu kɛli la anw fana ka dɔnni ka bon o ma mais ni o de ka di ye an bɛna n'a ye kuranɛ kɔnɔ silamɛ dalilu ta yɔrɔ ye kuranɛ ye a bɛ se ka kɛ e de ma kuranɛ a y'a faamu sinon ala y'an yamaruya nin kɛli la an bɛ mawuludu bila wurukunu de la jɔsen de don a kɛli n'a ma kɛ dinɛti ala de ko te kuranɛ kɔnɔ isa ka hakɛ la wa iskala isa ibna maryama li bani israila inni rasulullah ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min tawrata wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu ahmad ala de ko te senna isa nenkun kan ka kuma ko suma kuma na mina isa ko aka bani israila kaw ma ko ne ye ciden ka bɔ ala yɔrɔ la ka na fɛn tiɲɛtigiya min nana ka kɔɲɛ n'o ye tawurata ye musa ka ko ka tila ka na aw la nisɔndiya k'aw la ɲagari k'aw bila tɛgɛrɛ fɔ la k'aw bila murimuri la k'aw bila mouvement na muhamadu ko in na ko ciden dɔ bɛna ne kɔfɛ a tɔgɔ ko muhamad a tɔgɔ ko ahmad a fɔra k'u k'u yɛrɛ nisɔndiya k'a bila k'a bɛ nali anw nana sɔrɔ a nana ka ban anw ka nisɔndiya bɛ kɛ cogo di a fɔra k'aw ka aw nisɔndiya ko sanfin bɛ nali anw nana sɔrɔ san nana k'a ban f'a y'an ka palanw fa k'an ka falaw fa anw ta tare muhamadu ko in ni de maa min bɛ ka kuma karamɔgɔ adama ka kalanden don n'a m'i bɔ o la kuranɛ la a lajɛ dɔrɔn est-ce que karamɔgɔ adama a ye mawuludu kɛ wa n'i y'a sɔrɔ karamɔgɔ adama ye mawuludu kɛ ka ban diinɛtigi o tɛmɛ n'a ye sabu ni cɛ in ala ma sɔn a ka ala kota o to yen i bɛna kuranɛ kɔnɔ tuguni ala ko lakad manna allahu ala almu'minina iz ba'asa fihim rasula ko tiɲɛ na hakika bolo ma ne Alahu Taala nɛɛmana muminun kan tumana min na n ye ciden ci u la u yɛrɛ kun na min anfusihim ka bɔ u yɛrɛ kun na yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin ko hakika bolo ma tiɲɛ la ne ala nɛɛmana silamɛw kan tumana min na n ye ciden ci ka bɔ u yɛrɛ kun na a bi Alahu Taala ka kitabu kala u ye a bi aya kala u ye a b'u ladɔnniya ni kitabu in kɔrɔ la ani kodɔn na ala ka nɛɛma ala de ko ten nɛɛma mɔgɔ bɛ mun na k'a barikada ala barikada ye mun ye ka kɛnɛ sigi ka malo bɔrɔ di maa dɔw ma e seko t'o de ye wa ka sun ka kɛlɛ dɔw ban ka ɲumanya kɛ ko Muhamadu bangera maa min ye dɔ kalan diinɛ la i bɛ nin kɛbaga nangari ni dalilu jumɛn ye a b'i lahabi a nisɔndiyara de a nana fɔ a ye ko i balimakɛ muso jiginna i balimakɛ min fatura a muso jiginna den kɛra cɛ ye a ko han tiɲɛ don a ko den ye cɛ ye ko a ko n y'i kan hɔrɔnya jɔnmuso de nana nin fɔ a ye jɔnko tile ka jɔn kan hɔrɔnya a bɛ n'a fɔ bi ni maa min ko n'an bɔra yan sisan ko Lasana Kuma n ye V8 kura tile d'i ma o waati ka jɔnmuso kan hɔrɔnya a valeur ka bon ni o ye sabu silamɛya bɛ jɔnya dɔn a t'a fɛ jɔnya ka marcher mais nin y'a ka jɔnmuso kan hɔrɔnya ko Muhamadu nana diɲɛ na ala ko n t'i to ten hadisa jɛlenw bɛ yen ko lahara a bɛ jahanama de kɔnɔ parce que a ma sɔn ka tubi ko ntɛnɛn o ntɛnɛn a ye nisɔndiya min kɛ Muhamadu ko la n b'a ka jahanama so fɛgɛya
ala min ye nin kɛ ne silamɛtɔ anw silamɛtɔ an kana an sigi ka Muhamadu ko valeur yira e b'an ka musokɔrɔbaw bagabaga ni mun ye i b'u jawuli ni mun ye n'i ka kumakan dumani ye f'a dɔw denw bɛ ka ban u ka mawuludu wari financer ko sabu ko bid'a don karamɔgɔkɛ i kalan na dɛ nka i ma kalan ka sitanɛ bɔ an t'i ta in lamɛn abi lahabi jahanamaso fɛgɛyara kan anw silamɛlama ala ka taa anw jeni ko an ye mawuludu kɛnɛ sigi ayi an bɛ jeni ko wɛrɛ la an jogo don sinon ni mawuludu ko in tɛ ni mawuludu kɛnɛ sigili kɛra jurumu ye o ye jurumu de ye anw tɛ tuubi ka bɔ min na an n'o jurumu bɛ taa jɔ ala ɲɛkɔrɔ sabu e ala de ko k'i bɛ cɛ in fɛ e ala de ye cɛ in kanu ni jagoya e ala de ye cɛ in bonya e de ye cɛ in bonyali jagoya an k'o bonya k'o kanu e ka tila k'anw jeni ala i ka sanu ka bɔ o ma wulu n'a ku an bangutula kuranɛ kɔnɔ ko sabu a tugura maa ɲɛnamaw kɔ asahabul kahfi suratul kahfi lajɛ furankɛ cɛ joli 6 don wa 7 don wa karamɔgɔw bi a dɔn wulu n'a ku a ye maa ɲumanw labato ka tugu u kɔ ala y'a ko fɔ wa kalbuhum an'u ka wuluni a kɛmɛ ka nɔngɔn 2 sɛnɛ kulu da la ne adamaden kulukutu n bɛ Muhamadu fɛ ne ka kɛnɛ sigi Muhamadu tɔgɔ la anw ka kɛnɛ sigi ala ka taa anw minɛ lahara ko mun a ye nin kɛ Muhamadu yɛrɛ ye ntɛnɛn o ntɛnɛn su Muhamadu a suna ntɛnɛn o ntɛnɛn u y'a ɲininka ke mun bɛ ntɛnɛn su ne a ko zalikal yawmul lazi wulidtu fihi ntɛnɛn de ye don ye ne Muhamadu bangera don min na o tuma e fɛ k'a ko kɛ cogo di hey to min kɛra inox kɔnɔ min kɛra fugantasa kɔnɔ min kɛra kuna kɔnɔ nin bɛɛ ye to di kɛminɛw de falenna e kana lajɛ bi ko kɛnɛw bɛ ka sigi ta ko kɛnɛ sigi cogo falenna k'i b'a ko bila bid'a minɛn kɔnɔ haza o tɛ se ka taa ni lasili ka ɲi kaban bolofara o tɛ haramuya tant que lasili ka ɲi Muhamadu de ye ntɛnɛn su Muhamadu bonyara a yɛrɛ ɲɛna bonya cogo la anw tɛ se k'o kɛ lamɛnw ne bɛ walanda min d'i ma k'an bɛ bɔ ni o ye i jija o kan Hakimu ko k'ale bɛ kuma i fɛ ko maa 4 bɛ yen ko kana sɔn k'olu kɛlɛ il faut faire beaucoup attention à eux kana sɔn k'olu kɛlɛ a ko maa fɔlɔ min bɛ yen n'i man k'o kɛlɛ o y'i fa ye ka n'i wolofa kɛlɛ ka n'i wolofa dɔgɔya ka n'i wolofa mafiɲɛya ko ka n'i fa kɛlɛ dɛ a ko maa 2nan o y'i ba ye ka n'i ba kɛlɛ ma adraka mal ummu mun de ye ba ye kenzul mafqud lil ak ba ye sanu dingɛ de ye ba ye dama dingɛ de ye dangaden senkɔrɔ a ti a ye ko kana sɔn k'i fa n'i ba kɛlɛ sabu ala ko wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana ko i ma latigɛ kɛ ka ban k'i kana foyi bato ni ala tɛ ko ka tila k'a ɲini fɛ k'i k'a jagoya i kan i masa cɛman n'a musoman i ka ɲumanya kɛ ka se u ma kumakan ɲuman na kɛwale ɲuman na ŋaniya ɲuman la i fa bonya i ba bonya i ka alijinɛ kɔnɔ don sariti gulonnen bɛ o de la i alimaminama i kuranɛ durusilama i waritigilama i tɛgɛlankolonama dangaden tɛ don alijinɛ kɔnɔ wa ye fɛn o fɛn k'i masa ye a tɔ b'i fɛ i ye masa bonya cogo o cogo mɔgɔw ɲagalen bɛ e min na sigida la k'i ka masa ko tɛ kulonkɛ ko ye n'i ye masa da bɔgɔ la don min na i bɛna wo caman ba ye ko masa ka hakɛ tɔ ba b'i fɛ i banna ka min kɛ i ye saliya ta min na a ko ka n'i fa kɛlɛ ka n'i ba kɛlɛ o dangadenya de waralen don bi jeunes an bɛ kuma u fɛ musokɔrɔba n'i ka kɔrɔ i ba ka kɔrɔ n'i ye cɛkɔrɔba o n'i ka kɔrɔ i fa ka kɔrɔ n'i ye i fa ka hakɛ tɛ bin ka bɔ i kan fo ka taa fɔ i yɛrɛ sara don min na a saraw tuma dɔ la nka kaburu sarakati bɔ a tɔgɔ la
ma caman de bɛ kɛ dangaden masa fatulen kɔrɔ kɔ Allahu akbar ala ka hɛrɛ k'an ye a ko maa sabanan i man ka min kɛlɛ o y'i balima cɛman ye Allahu akbar Ismail bismillah maa naaninan i man ka min kɛlɛ o y'i balimamuso ye n'o kana sinji kɛlɛ a mana gɛlɛya cogo o cogo n'o y'a tasuma da don a sama i k'a bɔ i ka ji k'a la u b'a fɔ ko dusu t'i kɔnɔ o minɛ o dusutanya in de ka fisa i ma n'o kana sinji kɛlɛ ni maa o maa nana sinjiw ka problème i fɛ yen k'a n'a sinjiw bɛ taa tiɲɛ b'a bolo dɛ i ka faamu na kana tiɲɛ d'a ma a fɔ a ye ko sabali a kɛ i sinjiw ye tugu u la maa si m'a balima choisi ni ne gɛlɛya bɛ duw kan i bɛ don foroba du kɔnɔ n'i ye droite serré i bɛ dɔ ka daga bɔ n'i ye gauche serré i bɛ dɔ ka daga bɔ i b'i tilen ka don foroba daga yɛrɛ sigilen bɛ yan n'a tɛ se ka dun wa fatura ma fatura an ka guwa fara nin kɛra du sɔrɔtigiw kumakan ye wa ne bɛ nin fɔ aw ye a ye nin minɛ a ka baara kɛ n'a ye an baw k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn a y'aw ka kɛta kɛ ka segin k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn a y'aw ka kɛta kɛ complet minnu filɛ garibuw la nin ye musoba dɔ de fɛnɛ bɛ yen min bɛ a sɔminen don Bayini Ɲare n'a ka jamakulu bɛɛ lajɛlen cɛla fɛnɛ a sɔminen don a bɛ forokiya kala Bayɛrɛ n'a ka kalandenw ye tan alhamdulillahi rabbil alamin o tɛmɛnen kɔ an y'an ka kuma galamani sɛmɛ imam Bayɛrɛ la ani misiri musokɔrɔba dɔw minnu ye mawuluduba in labɛnbaw ye an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ Bangoni Zɛgɛnɛkɔrɔbugu juma misiri la o silamɛ muso Bayini Ɲare n'a ka jamakulu Jɛnɛbu Jara n'a ka jamakulu u bɛ fara ɲɔgɔn kan san o san ka don dɔ ta k'o kɛrɛnkɛrɛn ka nisɔndiya yira ni alakira bangelen sallallahu alaihi wasallam u bɛ san bɛɛ lajɛlen kɛ ka a fɛnw fara ɲɔgɔn kan ka don dɔ kɛrɛnkɛrɛn k'o ta ka maaw nisɔndiya donc nisɔndiya min banna o bɛɛ lajɛlen alakira ko ye halisa an bɛ dugawu de kɛ u ye u bɛ nin baara min na yɔrɔ i dalen ka so kɔnɔ i tulo bɛ wajuli sugu bɛɛ lajɛlen na nka i yɛrɛ ka wuli ka na kɛnɛ kan o fana dama samantiyaba ye ka kɛnɛ dɔ organiser an bɛ dugawu de kɛ ala kana u fɔ a baraji kɔ u y'a dɔrɔmɛ n'a fila bɔ nafolo min na ala kana maa si fɔ i ta baraji kɔ ala ka kɛ hɛrɛ samani sababu ye ala ka kɛ tɔɔrɔ ɲɔgɔnni sababu ye ala ka jamana ala ka diya ala ka jamana ala ka kulusuma ka dugawu kɛ TV Sherifula yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnya la ala ka barika don a la ala ka ɲɛta di an fa a n'an karamɔgɔ a Sheikh Sharif Usman Madani Haidara ale min ye a hakilina in sɔrɔ ala k'a ɲɛmɛ ɲɔgɔn na ala k'a ɲɛmɛ ɲɔgɔn na ala ka diɲɛ ɲa ala ka lahara ɲa wassalamu alaikum warahmatullahi bayi sogo dugin kana an bɛ dugawu k'a bɛɛ lajɛlen ala k'a kɛ sini kɛnɛ ye mɔgɔ mɔgɔ y'an dɛmɛ dɔrɔmɛ na ala k'a bila bɛɛ lajɛlen ka mijaani na ka hinɛ se taabaw ma ka da nɔgɔya ye an b'a fo k'a wale ɲuman dɔn ka baara fo k'a wale ɲuman dɔn a n'a ka jama misiri cɛ n'a muso an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn an y'a ɲini ala fɛ ala ka barika don aw la san o san a kɛnɛ ka na kɛnɛ in sigi a kɛnɛ man ka n'a sigi k'a sigi hɛrɛ la k'a wuli hɛrɛ la k'a hinɛ se an ka feerew ma an ka cɛkɔrɔba minnu taara ala ka dali nɔgɔya u ye. Bangoni kɔnɔ yan an b'an ka ɲɛmɔgɔw nɔfɛ k'a ta Bayini Ɲare ni Jalisa ani Jɛnɛbu Jara ani Bayini an b'u kɔfɛ an y'u ka denmisɛnw ye u sen da mɛrɛ an b'a fɛ ala a ɲini ala fɛ ala k'an fana sen da o nɔrɔ la. n b'a da an ka kɛsiw ma ne ye Bayini Ɲare ani Jɛnɛbu Jara ye n'i y'a mɛn ko mawulu kɛnɛ sigira a ye kɛsi ɲuman de sɔrɔ n'a ma wari lamara ɲuman sɔrɔ mawulu tɛ kɛ dɛ nka an ka kɛsi fila in hɔrɔnw don laadiriw don u bɛ malo u bɛ saamɛ u b'u yɛrɛ dɔn silamɛw don u majigi da u sabalila n'u tɛ ne ma ka fiɲɛ dɛ ne t'a to hɔrɔn na nka n ka fɛn bɛɛ kur'u la mawulu in sigira denmisɛn minnu y'an dɛmɛ n bɛ dugawu fɔlɔfɔlɔ kɛ olu ye min y'an dɛmɛ sogoko la k'a sara bɛ ala bolo a sara bɛ alakira bolo a y'a ta nafolo min na ala ka caman bila a nɔ na mun y'an dɛmɛ maloko la k'an dɛmɛ tamaroko la k'an dɛmɛ bɔnbɔnko la k'an bɛ dugawu k'a ye a y'a ta nafolo min cɛra ya rabi ala ala k'a sɔn ala k'a kulufa ala ka n'a ba fa ala k'a ɲinifɛn nɔgɔya ye ala k'a fa n'a baw kanu don a la ala k'a furumuso ɲumanw ya rabi ala k'a kanu don u la u y'an sutura ni saya sutura tɛ u y'an bonya u y'an karamɛ
kan to anda mana bi to anda mana belba akan sasani wari no te mana ka boy foli filana no ya sabanai o yanga almamun tai bare fa korba kan we fuli kai ya rabbi ya yango kitimi na alaka noya amta je mama lu alaka noya no te mana ka boy afa no ya adamaye ya rabbi allah saya labu dadi saya rebesa ambe bedata kelengele eko fimake se ama se nda setan bata to no be aye min kan na ro nyonge blo ambe dugo ke tabawi alaka nuna uyango kitimuna alaka noya ka dugo ke bare alimami sawalle alimami majigile alimami besa dara alimami besa sena nabe alako kenna adina na ngenye ya rabbi shini kenna chama babulu alaka noya nawe asade ani musade ani nyamangolo de ani magande anu jawara de musa jawara ya rabbi allah farma de ya rabbi allah maramunde ya rabbi allah alhamdulillahi rabbil alamin ambaden tebe shirfla la jaba maliko kan khorfo damna na nya jirawla ka fo ambi zagana ko rabugula karangera le yana baraka misrila la dado sanfla misri musorobo bi faranyonga karangera le yana bayini nyare ani zainabu jara unuka jama ka alakira baka bangeni nyana maya kishini na mabaye nyina olla dala klena ka be desamur kaloma samba fla ani mogani fla min soroka jirawla ode tuyene ka ufo ka wole nyima don san ani wati bela jelena au kanyama dalila ayina allah subhanahu وتعالى في سانورتا على قوجرانين أو بلا جلنا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين شكرا لكم في أمان الله كأنهم هربا أبدال أبراهات أو أسكر بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تأسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقيم مولاي صل وسلم دائما أبدا